Eche. Wallahi nene re miri Bamako sigi la. Kuma dɔ la n kɔnɔ bɛ gan mais kuma dɔ la n bɛ tila k'a ye ndugu n bɛ yɛlɛ quoi. Ne yɛrɛ bolimafɛn boli min kɛ Bamako sigi la Ala dɔrɔn de b'a dɔn. Ne ye telimani boli ka katakatani boli ka taxi boli hali car ne y'a boli Bamako sigi kɔnɔ yan. A da kun dɔrɔn ne ka avion sotarama boli de kɛ komi o tɛ sɔrɔ sinon hali avion ne tun b'a kɛ sotarama ye Bamako sigi la. Mais ne ye nin bɛɛ jateminɛ ne y'a dɔn de k'a fɔ Bamako yan i bɛ fɛn caman kɛ i tɛ wari sɔrɔ o la dɛ. Bamako f'i bɛ dɔ bɔ fɛn min na ni ka dɔ sɔrɔ fɛn min na o de ka di Bamako ka ye. O de la sa ne ye n ka projet labɛn a bɛɛ ni Ala cɛ cɛ o cɛ mana nin yɛrɛ di ne mɔ nin na yan ne tɔgɔ de ko Kobakɛ o wa Kobakɛ n kelen pewu mɔgɔ tɛ se ne cɛ tɛ se ka n gosi ayi n tɛ foyi fɔ n bɛ dɔ minɛ nin na n bɛ mɔgɔw minɛ nin na bɔn i ɲɛ m'a la yanni san ka yɛlɛma ne bɛ étage wuli Bamako yan ne tatɔla an ka dugu la n bɛ tila ka avion kelen san ka taa n'an ka dugu la Bamako sigi tɛ dangadenya ye ha wa a da bɛ to dangadi de la Bamako yan walahi i mana na Bamako caman b'u sigi so de Ala karisa den taara duguba kɔnɔ karisa den taara duguba kɔnɔ a tɛ se ka fɛn kɛ ayi o tɛ fɔ ne ma dɛ o tɛ fɔ ne ma tant que ne ka so kunkolonin kɔni bɛ yan ka ban wa ayi o balen o ye cɛ di Ala cɛ mais a bɛ tan de a bɛ tan de a bɛ tan de mais tile yɛrɛ bɛ ka mɔgɔ tɛ ka na o cɛ mais i jɔ ka mɔgɔw sama ka na ba ye ne yɛrɛ na n ka dumuni fili fɔlɔ ni y'a nalen ye Kobakɛ damu nalen filɛ Kobakɛ damu filɛ bɛɛ k'a lajɛ ni y'a nalen ye Kobakɛ damu nalen filɛ Kobakɛ damu filɛ bɛɛ k'a lajɛ a ye na n'o ye a ye na ni wari caman ye Kobakɛ damu filɛ bɛɛ k'a lajɛ a ye na n'o ye a ye na 1000 bi y'o ye Kobakɛ damu filɛ bɛɛ k'a lajɛ suba wa suba an b'a a bɛ cogo di kɔri baasi t'i la an b'a a b'a jɛ ne ka projet ra awɔ kɛ i b'a dɔn i ka nin projet in ka ɲi ni ne bɛna kɛ sababu ye n'an bɛ wari sɔrɔ sabu ne ye faamu nin projet de ka di e ye kosɛbɛ nin projet de ka di n ye i sigi est ce que e bɛ se ne la yan n terikɛ e k'i sigi dɔrɔn an ka ye so ye kɛnɛ ye bolibandanya tɛ kɛmɛ fila filɛ nin ye ne ci i yɛrɛ kɔnɔ ma o n tun bɛn'o f'i ye n ko fu tɛ dɛ k'i pan ka n'i sigi ko k'a ka di i ye an ka ye Kobakɛ cɛ ayiwa Kobakɛ i fɛnɛ na n ka taa n terikɛ e bɛ ko da ye ka bi hali garankɛ t'a da bawolo kan ok je Kobakɛ ni je ne ma ye nin na dɛ e ma ye ne ma ye dɛ cɛ non i bɛ yan ouais n yɛrɛ bɛ yan i bɛ yan bon Kobakɛ n filɛ de i bɛ n y'o dun non n ko Kobakɛ n b'a f'i ye a filɛ non abomination jɔ i bɛ yan n bɛ yan Kobakɛ n bɛna mun f'i ye mɛ yan i bɛ yen nɔ n yɛrɛ n bɛ yan awɔ Kobakɛ mɛ yan n ko e tɛ fɛn min se fila a da di nin a b'i bolo ayi dɔwɛrɛ kamalen n ye nin dun Kobakɛ o tuma na sa mɛ yan i bɛ yen nɔ n'o fɛ yen la sa kamalen n bɛ yan Kobakɛ mɛ i bɛ yen nɔ kamalen n y'o minɛ Kobakɛ a kɛ dɔɔni dɛ k'a kɛ dɔɔni e ko ten bon n b'i arranger kamalen n bɛ yan tugun n bɛ segin i bɛ yen nɔ o tuma n y'o minɛ yan Kobakɛ tɛ de Kobakɛ don jɔn Mamadu don wa Mamadu don kɛ ne ko Mamadu e yɛrɛ ne kun famani ma dɛ Kobakɛ a bɛ kɛ cogo di Mamadu dɛ i ɲɛ bɛ nin na han voilà ok n filɛ nin yan Kobakɛ ni ne miiriko don tɛmɛna Mamadu don ka ca Ala bolo n bɛ yan tuguni Kobakɛ ni ne kun ye miiri k'a fɔ ne kun bɛ se ka 15,000 di mɔgɔw ma ala a tɛ kɛ n ɲɛna foyi i ye nin minɛ kun mais bi ne de sigilen don danger la Mamadu ne bɛ ne ɲininka o mun de nana ni o ko in ye Kobakɛ
mun nana ni o ko ye ko ye muso man ɲi dɛ muso man e ka dɔɔni ɲɛfɔ ne i ka kuma in na ta ne fana minɛ ko kɛ ne de filɛ nin ka ɲɛbɔ n muso kɔrɔmuso den ko se bɛ yen i muso mun a kɔrɔmuso den e muso kɔrɔmuso den o tɛ muso den ya e ɲɛ b'o fɛ safurula ko se bɛ yen parce que a wagati wari bɛ n kun jamanen don fiɲɛ bɛ n nun kɔrɔ ko kɛ ne kun ko fɛn o fɛn o de bɛ kɛ mais bi wari tɛ fɛn bɛɛ dilan dɛ. ayi wari tɛ se ka fɛn bɛɛ dilan. wari tɛ fɛn bɛɛ dilan. Kubakɛ ne y'a f'i ɲɛna ne de y'a fɔ n muso ɲɛna ko n bɛna a denmuso furu a kɔrɔmuso den furu. subhanallah mɔgɔ dɔw kisɛ ka gɛlɛn sa dɛ. Kubakɛ o kɛra cogo di. o kɛlen kɔfɛ ne de y'o kuma fɔ n muso ɲɛna a ye mankan ci ne ko n'a ma bɛn a ma a k'a ka minɛnw ta a ka bɔ ne fɛ yen. abomination i cira. Kubakɛ o bɔlen kɔfɛ a la Kubakɛ ne muso talen ani ne ka hakɛ bɛɛ taara. ale ka ani ne ka hakɛ bɛɛ taara. kabini e muso taara ne y'a faamu. ne bololangolera. e bololangolera. mɔgɔ de dɛ. Kubakɛ an ka maakɔrɔbaw ko muso dɔw de bɛ yen olu garijɛgɛ ka di kojugu. ni ala y'u furu cɛna sugu dɔw ma cɛ ye wari sɔrɔ ka hɛrɛ sɔrɔ a bɛ tila ka bila fɛn fɔlɔ min na o ye muso ye de ye a bɛ kɛ cɛ in kɔnɔ ko a ka cɛkisɛya de bɛ k'a to a bɛ ka wari sɔrɔ o de k'a sɔrɔ cɛkisɛya tɛ dɛ ala de ye muso d'i ma garijɛgɛ bɛ muso min na n'o farila e ta a bɛ ɲɔgɔn dafa n'i ye patapata ko kɛ ni muso taara don o don i bɛ gɛlɛya y'i ɲɛna k'a bɛ ala ye diɲɛ da hali gɛrɛbuw m'o ɲɔgɔnna sɛgɛn ye fɔlɔ. Kɔkɛ ne bolo ko a donna muru fɛ yen ne kama jaw tɛ. ayi n bɛna mun f'i ye a ma don muru fɛ yen koyi i ye min kɛ muso in na muso in dusu de ka di kasili kɔrɔ kosɛbɛ ala kɛn bɛ ka mɔgɔ min ka hɛrɛ sɔrɔ sababu kɛ e ye ni e bɛ hɛrɛ sɔrɔ ni o ye e mana bila o muso in na ni a taara don o don ala ti kuma k'a yɛrɛ minɛ o. Kɔkɛ o bɔlen kɔfɛ a la ne donna somaso la o si ma kuma jɔnjɔnlen fɔ ne ne sera morikɛ kelen fɛ yen o de y'a fɔ ne ɲɛna ne ye muso min furu sa ne ka muso garisigɛma ne depuis ne y'a bila a taara ne ka hakɛ bɛɛ Kɔkɛ o de y'i tilen ka tiɲɛ fɔ ne ɲɛna ne filɛ o kɔlɔlɔ de kɔnɔ bi Kɔkɛ n'a tɛ k'i ma baasi ye an filɛ nin je min na n ka 200 min b'i bolo n'a tɛ k'i ma baasi ye n'i bɛ se ka n ka 200 lasegin. bon mɔgɔ de tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ kɛ ma baasi ye dɛ bari je filɛ je fɛn min hinɛna fɛn dɛ debi e ma sigi n y'a f'i ye n ko gars de don so de don so la k'a fɔ ko i ci la ou bien i pɛrɛdi la ko ka wari segin i ma o tɛ so la dɛ so la n ye fantan n ye faamaw ko t'a la hali ni gɛrɛbu taara so ta wari tɛ segin e yɛrɛ filɛ kɔlɔlɔ min kɔnɔ tiɲɛ don n bɛ dugawu kɔni kɛ ala ka nɔgɔya nka ne yɛrɛ filɛ nin degun bɛ ne kan. Kɔkɛ i delila ne bɛ se ka n ka 200 sɔrɔ i bolo hali su in na surafana sɔngɔ tɛ n bolo. sisan i b'a dɔn an b'a kɛ cogo min na mɔgɔ de sisan i bɛ taa so i bɛ t'i ka so woloma a bɛ se ka k'i ɲinɛna wari dɔ ko fan dɔ fɛ sinon wari min kɔni donna ne kɔni bolo ne ye nin fɛn san a wari yɛrɛ ma bɔ fɔlɔ e mana n'a fɔ ko ne kan e ka n ka zie fɔlɔ n ka wari minɛ ko fɔlɔ ko k'o segin ma ne bɛ ɲininka ni mɔgɔ taara sugu la n'i datigɛla juru la i ka tile bɛɛ tɛ kɛ juru ye wa. a dɔw la i bɛ wari sɔrɔ mais ne b'i deli de. e m'a fɔ ko deli de don jagoya tɛ deli de don. mɔgɔ de bɔ tiɲɛ yɛrɛ ka fisa n b'i ka maloya ma a ɲɛ tɛ sɔrɔ a tɛ sɔrɔ. Kɔkɛ a lajɛ sa su in na surafana ko. ni kuma t'i da i tɛ taa wari in tɛ sɔrɔ koyi. Kɔkɛ ne yɛrɛ hakili la i bɛ fɛ ka ko in fɔ a muɲa i ne ka n sigi n sigiyɔrɔ la fɔlɔ ne ka n ka den place. Kɔkɛ nin y'a nalen ye Kobakɛ damu nalen filɛ bɛɛ k'a lajɛ nin y'a nalen ye Kobakɛ damu nalen filɛ Kobakɛ damu filɛ bɛɛ k'a lajɛ. Kɔkɛ a tɛ sɔrɔ. ayiwa a ye na ni wari ye a ye na ni wari ye ne de y'o f'i ye a ye na ni wari ye 100 filɛ nin b'i deli sa i delilen don yɛrɛ. i ɲɛ b'a la dɛ i ɲɛ b'a la dɛ i ɲɛ b'a la dɛ mɔgɔ de dɛ i ka ko bɛ ka ala tɔɔrɔ dɛ. Kɔkɛ i delila sa su in na surafana wari
nyamala le mo ne bika malo e makui suno billahi ke ga million to ekuna ke ga milliard to ekuna e mako tmenyene an tare ga so dengulula ngi e garre e surasike blaka an buka ben ala che fo e meleke anyina che piero do on e no dabla e mi ngona ko ya fililen soro sa war ma se ko ni war be mo ko ibi jama menati fililen soro kema fila ko ta e ma figa sura fana waria yoro e bi sura fana songo yinna ni ma kile fana era dum bolo ni ma kile fana era dum bolo e bi sura fana songo yinna yo che ya kwa ici fula lu bara ha wartigi bine ataka mulu wala kumale il faut voir le style aujourd'hui. Le monde change de flow. Don't wole dona. Ataka mulu wala kunta bana bone ngaro. Ya mulu wala awa ikma to ko dona. Do ikma to ko dona. Afaire. Kunu okun etai bi antai. Imi ikma to ko dona men simply ora. Sabal doro. Sina yulu kauna. Mu kana. Nam fina ko kamo kila. Ache. Akute do ere. Sabal le kai ko la kwa. Amega sabal. Bana sabal lari. Ai sabal. Bana ko dome manga mo made dome manga adamade mo. Dono be ke herella. Dono be ke senge jugula de. Mo de mi miri ko bibese. Surasike blak on la makade. Ay la man surasike. Ala janda chera dengula. Ay surasike apina ko faka ala. Ne ko Philippe beso. Chene chede woro lirula sa damuna. Ko fune galga kema fla sigamo. Ko ma ko sura fla songo ne re ma telefone do ko sura fla songo. Bo ko la. Ko e ma tanga be ngoa. Mo mera bi chukodi. Anga nyonta. Anga nyonta. Cha fo ne ga chede na fanya na doro. Afo mo me plan me. Na soro me keme soro. Keme? Ebla mu keme yisan. Me fera je damna ka nga war do. Anga keme de me ga je damna. Na war mu me bolo. O klale la chukodi. Damwa. Ya na ngana o. Ne chiro la re ne mo keme. E chira anga war de me ga chituguni. Mon frère. Flo, après comme mon frère. Oh mon frère. Désolé. Warte. Ay hinate nike. Kana danga yere fene. Bimbi arasandi. Ajo sama arashi. Warte. Wai ko arashi matenna. Che. Ay posila. Para tige wari nasa. Emi banganere ka kema fla. Lama bangage kema fla di. Ngala fa ko ne ka kema fla de bolo me ta na kwa. Mina me fin bi kun. Minga tani kema fla. La vengeance. Alle kema na ni ko sai shigi mi. La vengeance. Sho keleno. Ko warte mo lo wemme. Yala. Mari alle kema na ni be tugune o keleno. Nake. Plusieurs frères togolais. Yo kursi du wala chileno. Alors che hina bene na ko. Il avait tout hein. Voiture, belle maison. E ma muso ya wallahi Flo anga savali wallahi anga savali no savali le kay na le kuma do ko bivesi wallahi kuma savali ay muso minge e che ndala che muso ma do pere muso ye domina no ne re foga ne jara bala se de tene ko waga ko ibara ale sega musoro ale ka sega ne taketo wote kili bon ne fera mi koloshi ay kita ya ko muso ka boncho no la mi ti categorie ni tuguro ko iga damme tunu ana anga sa wakilinda ke ni wakilinda abike waflay ni ye keme nan da abike keme shigi ni ye keme fla da abike keme nani hal ni ye mu wanda abike binani hadda dura ka wakilinda sanga wakilindro damwa damu ay wakilinda mi wafla do mo sa ana sika ni ye keme nan da sa ni keme ni ye keme fla da ma keme nani voilà Chare ou wari ni sega na ba c'est ouais. Bon, qu'est-ce qu'on va faire? Maintenant on va jouer mais comme nous sommes des grands, on l'invite à jouer à l'intérieur. C'est ça. Et comme un check my boy. Donc ami invité avec 200 on a metaché. Check my boy. Ai ni tala mira là dedans. You know say I got you. You know man. Okay. Avant 200 O suivisa. Eteta. Ah? Eteta. Ouais, moi je ne t'arrête à rentrer. Parce que ne be client perdu ko dugu. Mais ça va. Donc ni a fami avec me fait mo en photo de plein il fait français là. OK. Dara kale te dole. Hein? Oh. Frère de dini mangamba. Sans filao.
Cɛ i ti dayɛlɛ. Dayɛlɛ. Ne tɛ ka foyi faamu a ka kuma in na dɛ. Dɔgɔ i b'a fɔ. Dayɛlɛ. An bɛ don fɔlɔ. Fulaw. Dayɛlɛ ka ɲɛ walasa cɛ. An b'o kɛ ɲɔgɔn na. Cɛ fana dayɛlɛ ka ɲɛ. Ne yɛrɛ kan ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan ni mɔgɔ tɛ ne ka taa so. An ɲɔgɔn kɛ diɲɛ tɛ faamu dɛ a diɲɛ dɔw ka ca sini maa minnu bɛ se ka jalaji min ne cɛ n'a sera sokɔnɔ ma o fana b'o fosi ka min kɔrɔ ala ni ne ma ne bu ta mɔgɔ ma kan u bɛɛ ye bolo ka bɔ ne ba dara kɔrɔ non ne yɛrɛ siranna sa a b'a fɔ k'a bɛ taa ka ne to a taa a bɛ segin ka na ne tɛ taa o ne ye kulu de ye n tɛ taa n tɛ maa ci ouais n'aw sera yɔrɔ la dɔrɔn a bɛ nin ba dɔrɔn sɔrɔ yan nɔ a bolo ko tɛ ko ne bɛna s'a ma ne tɛna s'a ma baloni dɔ de tun bɛ ne bolo ne tun bɛ n'o fɔ ne ɲɛna sa o b'a dɔn n'i y'a t'o dɔn n'i ye nafolo sɔrɔ dɔrɔn hakili t'i yɛrɛ la i jɔ n ka taa sali misiri la wa ani jɔ ja dɔ k'i jɔ. Ouais. Bro, non. Cɛ yɔrɔ photo filɛ n'a degera. E ye moto bila min fɔlɔ? Moto donnen bilalen filɛ yan. Tiɲɛ. Wɔɔrɔ ni photo degera yɔrɔ la a t'a yɔrɔ bila. Cɛ bɛ k'an sɛgɛn. Cɛ i ta kana kɛ fleur. Cɛ yɔrɔ kɔngɔ bɛ ne de Alima bɛ yan. Ayi, est ce que a ma fɔ k'a bɛ taa Grand Sœur voir yan? K'a bɛ taa Grand Sœur. Oh ouais. Ouais. Voilà. E nana, ne ko ko k'e tɛ na. Ayi ne bɔ ne komi n ye ko in jateminɛ ne tɛ fɛ ka perdre wari la quoi. Ok donc. Donc i bɛ fɛ an ka bɔ an tɔgɔ la. An ka jouer dɛ. Voilà an ka jouer. Sɛji ta ka na sɛji ta ka na. Voilà. An bɛ nin cɛ in ka wari bɛɛ bɔ a kun. Voilà a bɛ mɔgɔ kelen desi dɔrɔn. Voilà ne n'o b'a. Mɔgɔ kelen desi ye. Mɔgɔ kelen desi. Ne c'est mon ami. Cɛ i bɛ sigi ou bien ne ka sigi? Ah non, il faut que sigi. Ok. Cɛ bila la yan. A jɔn ka n walankaw kama o. Ne ma n walankaw kama. E ka jouer sariya a bɛ cogo di? Ne ka jouer yan. N'i ye 200 da a bɛ kɛ 400. N'i ye 400 yɛrɛ di a bɛ kɛ 800. N'i ye 1000 da a bɛ kɛ 2000 ye. N'i ye 2000 da a bɛ kɛ 4000 ye. Voilà. Awɔ kɛ. Cɛ i t'i sigi an yɛrɛ bɛ k'an yɛrɛ sɛgɛn ka taa wari ɲini kɛlɛ ma. Jaa wari b'an sen kɔrɔ. Effectivement. Cɛ i b'a dɔn l'argent facile, ça c'est de l'argent facile. Ni kɔni ye l'argent facile mais a ɲininka fɔlɔ. Wari i ka wari b'i kun fɔlɔ. Wari b'i kun. A bɛ kɛ. Cɛ est-ce que i b'anw dɔn? Anw ta tɛ ta dɛ. Aw ta tɛ ta yɔrɔ. O kelen don a filɛ nin ye. A filɛ nin ye. E ka wari b'a bolo. Wa kelen est-ce que a bɛ a bɛ warimisɛn segin. I bɛ warimisɛn a ka 1000 tɛ n'aw gɛn ni 2000. An bɛ jouer ni 400 fɔlɔ. Ni 400 fɔlɔ. O 400. N'aw gɛnna 800. Awɔ. A bɛ yan. Ayi a ma to yan fɔlɔ. Ma to yan fɔlɔ. Ne de bɛ jouer. Awɔ. Mais système ayi namara ko tɛ koyi. Namara ko tɛ. Wari ni naloma ni. Namara ko tɛ. Wari bila ka wari bila ma. Wari bila ma. Ne t'a tɛ jouer. N'o don an tɛ jouer. An wari d'a ma fɔlɔ. Voilà. C'est ça. Mon ami, c'est un jeu de stratégie. Ouais. Parce que les techniques que moi j'ai là, kelen bina. a tɛ se ka échouer quoi. Dɔ binna. Kuma caman de ka di aw ye koyi. N ko kuma caman de ka di aw ye. Technique min bɛ ne bolo daminɛ quoi, a tɛ se ka échouer. Je te dis. Chap. Badennin de ti wari dɔn sinon baba. Italiya sa, Italiya ba ye. E k'i teliya dɔrɔn. Chap. Ouais. Chap. Awɔ. C'est bon? C'est bon. Attends. Ne de bɛ jouer fɔlɔ, parce que u bɛ namara de kɛ, olu bɛ jouer. A ye tant que ne ka orobo kunkolonin bi yan. Kana pressé ka yen labɔ i bɛ yan ta. Ne de tɛ ka jouer. Ma dɔn mais kɛrɛ labɔba ye. Ka n'i segin yan. An bɛ segin a kan. An ka segin a kan. E de ko ko ka kɛrɛ labɔ. Kɛrɛ labɔ dɔrɔn i k'a da o ma. Ala Kɛrɛ labɔra. Donc an bɛ. Voilà. Sisan n bɛ se ka don cɛmancɛ fɛ yan. Sisan e k'a nin i k'o bila yan fɛ. Awɔ kɛ.
Yo. Ela kuma ibara anga pion do. No do. Atune ka ju. Ai efena ba dun, ge efena ba dun da ya. Efena ba do. Ka do. Adun mile. Voilà. Wala ni voilà. Voilà. Le stratège. Le stratège. C'est ça. Système là. Système démondial là. Denmisɛn wulu sɛngɛli ma tɛ kungo dɔn. An ti nin bila yan nɔ. Ayi sa. Ko faamu kɛ ka nin bila yan. Sa n'i y'o bila i b'a ci o, n'i bila yan dɔrɔn. Ɔ ka nin bila. Système démondial de don. Denmisɛn wulu sɛngɛli. Voilà, à chaque fois ko ne ka n'i ko ne ka dɔ bila ɲɛfɛ dɔrɔn a b'an ka pion. Sisan. Ok, nin bila yan. Ka nin bila sa min bila. Ko bila yen. Ko ngo denmisɛn wulu sɛngɛli nka. Sisan nin kɛ k'a labɔ, dɔrɔn. An ma ban nin ya. N tɛ ka bila sɔrɔ. Denmisɛn wulu sɛngɛli. San est-ce que n tɛ taa yan fɛ? Ayi sisan. E ka nin bila ka taa yen. An bila ka taa. Ne y'o de f'i ye. Ne ko k'an ka bila ka taa a b'an ka pion. Ne y'o de faamu quoi. I jɔ ka nin bila. N tɛ t'aw dun Ko e t'a dɔn sa, i b'a dɔn. Ne ye damusela kɔrɔ de Ayi i jɔ ne ma kɔ e ma quoi. I jɔ ka nin bila yan. Ayiwa filɛ nin ye yan. O yɛrɛ e fana i ka suma de ko. An ka suma. Problème t'a la. Ne yɛrɛ fɛ k'i m'a faamu de. Bon n filɛ nin ye. E ka suma de o. Ne ka suma. Ka jumɛn jouer. Ayi ale de bɛ si fɔlɔ. N bɛ yan. Sisan. I b'a dun. A bɛ yan. Ka nin bila yan. Sisan ni. Ye. Ouais. Cɛ. Adu. Yɛrɛ don wa? Tɛ kelen ya. Filɛ ɲɛ kumunen bɔ sa, n'i ɲɛ kumun dɔrɔn je bɛ tiɲɛ. Pion bɛ ka dɔgɔya de. A bɛ dɔgɔya. A bɛ na caya. Ne de y'o f'i ye n ko denmisɛn wulu sɛgɛnni ka tɛ kungo dɔn. Na yan. Ka nin bila yan. O di. Denmisɛn wulu sɛgɛnni ka tɛ kungo dɔn. Hali k'i dabɔ jouer la quoi. Hali k'i dabɔ jouer la. A ye nin kɛ. Ni ma wari. Je ma bɔ. A je ma ban fɔlɔ. An bɛ se ka fan t'a la. Non, an b'a fɔ k'an t'a la. N'a fɔ k'a ta la fɔlɔ t'a di. Ayi mais je ma bɔ. Ayi dɛ pour être bref c'est comme si an tilala ka ban. E m'an ci fɔlɔ. Cɛ ne fana ma nin ta n'aw fana ko a ta k'aw ta di dun. Ayi mais je ba la. Est-ce que je ba la? Ne ti bolila ka wari. An fana tɛna bolilen ka wari. N'an tɛ ka da ɲɔgɔn na mun na an bɛ sigi ka jouer. N'o don an ka wari bila. Ok. Bon n bɛ taa n ka wari. O cɛ tɔ la mun bɛ se ka minɛ ne na koyi. Cɛ an b'i ka fɛn kari walahi. An kɔni bɛ se o la. N'i y'a kari ne kɛlɛ ma tigɛ la. I bɛ se ka kɛlɛmana tigɛ la sinon an b'a kari. An ka wari bila. N t'an to jouer. An ka wari bila kɛ. Mun t'a kɛlɛ sa. Je ma bɔ an ka wari bila. Wari bila. Vara i b'a to ne ka jouer. K'ale ma an ka pion na. Ayi sa, e k'a to ne k'a f'i ba ye. Jumɛn? Ni ne m'a f'i ye, e bɛ se ka jɛ yan. Jumɛn? Mɔgɔ kelen bɛ se ka ko kɛ yan, n'i bila yan. Yo. Denmisɛn wulu sen ka di. Alayi. Je ballon. Kuma kɛ. Damu tɛ. Dilika. Ayi damu ya. Nin ye damu ye. Nin ka misɛn ne kɔrɔ. Ji a filɛ ka miiri jɛ. Ne denmisɛnnin ma. Ne tun bɛ kamalenkɔrɔ cɛ tanw de ci. Cɛ ne b'a dɔn ko damu na de an tun bɛ si wari la. N'i ye wari in bila kun n'i y'a bila n b'i faga walayi. N'i y'a bila kun ni san bɛɛ A bɛ ka si wari ne de la. tɔgɔ de ko koba kɛ a bɛɛ ni ala cɛ n'i ye wari bila O tɛ kaliya. wari in bila. O tɛ kaliya. E ma ye u bɛ fɛ ka namara kɛ na an bɛɛ la ko u bɛ fɛ ka wari ta k'a dogo. Ayi a kana o kɛ. n'aw bɛ kɛ den ye dɔrɔn a bila kun. An yɛrɛ bɛ kuma caman na aw si tɛ se damu na nin de. K'i k'a bila. Wari misɛn sigi. Ne b'a la. Ayi wari ne b'a la. Misɛn segin kɛ. Wari misɛn segin. An ka wari A tɛ kɛ na. Ayi wari misɛn segin. Wari misɛn segin fɔlɔ. Misɛn segu ma sa. Cɛ n ka cɛ. E yɛrɛ bɛ kuma damu kan damu tɛ se t'an yɛrɛ. Waati. Ko kuma fu la ten tɔ aw yɛrɛ. N'an bɛ nin jeu fɛn ninnu kɛ dɔrɔn i da bɔ jeu la. Ka da bɔ. Aw cira bɛ sa. Aw cira bɛ sa. A chaque fois b'i da kɛ an ka fɛn ko ka pion bila ma y'an ka pion bɛɛ d'a ma. E joli wuli kuma kɛ. Y'an ka E pion joli bɛɛ d'a wuli ma. la. 100 kɛmɛ naani kɛ 100. E tɛ se ne la o. E tɛ se ne la o. I tɛ se la. Ninnu ye bluffeur de E ye. k'i sigi sa. Kana ose dɛ. N k'i sigi. Est-ce que i bɛ ne dɔn i tɛ ɲininkali kɛ. Dilika n bɛna mun f'i ye. An sigira. N'i fa nɛgɛ k'i ye muso furu. Min fa nɛgɛ e yɛrɛ nɛgɛ. I b'i fa nɛgɛ ni su kora e de bɛ taa kelen kɛ k'u lajɛ. Sisan kɔni an bɛ yan sa o. Tiga wara ɲɔgɔn kɔ de fara ka ca. Mais fu tɛ dɛ. N ko fu tɛ dɛ. Joli bɛ da. E ne pɛrɛnnen don joli bɛ da. Voilà. N ka pion n'i ye 200 da. I bɛ gagner 400. N'i ye 400 da i bɛ gagner 800. Comment faamu wa? N'i ye 1000 yɛrɛ de bɛ gagner 2000. N ko 100 de bɛ ne bolo o de ne jigiya ye. 100 de b'e bolo wa? Ne t'a gɛlɛya yɛrɛ. Ne bɛ 200 da i ka 100 da.
Aka sa ne be wa kele yɛrɛ da i ka kɛmɛ da wa kele donc ne gagné be tan wa kele ni kɛmɛ yi ni ne gagné ne fɛn tan wa kele ni kɛmɛ wala mba di mo anga de ada parce que ne jeni dale mati la de cha dili ala kuba ke yani ga jefe folo ngi ga tan nyini ga folo na so ga wa kele ngoni ga dumuni so wa tara fie fere sa kai sa mbe kɛmɛ fila da ay o tege ay mu fa wa ko woni tala kai sa on tala on tala sino nga dumuni so ba la de o ya ngore ge ibe do wore ge se ga gain okay angaji ya ble awo ya ble ya bora ko ba ge ay re dia wa fle le be nege folo de mu muso fle ni muso be jeba nege folo de dilika sino bala yimira ya de awo yimira ya awo we nga dun bani ba ko disa ne be ji awo ko ba ke abeti ya o se ga jene fe dilika awo bo sisa bo ngin dimo nyeni fereta awo ay hine de benela ko sino ne ma sonde ni je bana ay wade mais ne be ga demse ni je de ka jeni don quoi itele nyakale no sa itele awo itele ay wade awo sa ne ben taya kanita ya je va intenter je aywa mbia nyeni fereta kan fereta salam alaikum donc ko bage ne ku jorli ba do muso ko ma juru benela ama ba folo ay kala ble kunda ma folo amna ni tina ka ba ma ba folo wanta di ni ay ni ya kete abige no iba da ba folo li oje wala da oje ito afla ni ya ili muso tawa muso ton dam ya nyenta nyato iga to ka banta ko sai malole nyeni fera tantara damba itelia damba ni billahi wana shitana awa tedili awo damba amne tuni isona bo nyira dimo de sone tise de awa tisa wakele ibe jama ere de mo songo yi ibi ke meshegi de adli kabake ere na ne yama fana chitela de eni ala ni kirache ema chao nyini ni chao gaji eni de ebine ni dille gaji ne chao jira koi nye flow ni vara nye kabako dam kana joni la de kabako dam wadi ka ne ba chiwa ko lo chimofi ja dili ni zenu no man ne suno adabla à l'époque ne kumaine dili adabla de ka warda lajda halala wari o so ne tola nga dili ni maine maine na de maine na de dili allah ni chi sisa to komina anya ko kala mo wede klega ke meshegi dia sa ala mo sa sabalisa dili ni fen flavene nyana je suno me min fie ka jala sulo ko ni mandinye nga iti saka ne chinna de ay me ka mi warde dare ay warwa ni wardo ne tala de ka ni samira je di la saisi ka je rajana dili me ne ada inte chife fute ne ja allah wakibaru diliga nini gora la ko chife fute ciao ama fe mama ya ke karalengo mama ya ke karalengo mama ya ke chao je kramo kramo oromoni kan feneta mama ya ke ay keleta ay fleta Dili oda ni omna fe ko na ala ko ba ka bebe ay kana ta kusema nyene tai ay namara tara de dili kam nikele kana namara do ala karamo ngawi ga oromoni do ay damu na nse namara fetam na ay kuma gane wa ni namara ka oromoni fla ne fla hilebe no ta karamo karamo je sa je de ta mai ko je de ta nyene mine dili ngo ne tari ay namara to adabla sa ngone ne tari sa ala kama sa dilisa ji ko ba ke bonye be namara to kana ko ya sababu ni bede bitaya ya sababu ay ahina de ni uta sabina kuine wa so era nyabala ya dundi ba fleni ko na so e ku kan sa ma fundi ale namara
ça plaît. Ah, il a des bébés dans le nombre. Attends, le touche boulot. Karawe, voilà, voilà. Après, de l'engata. On le fait ça, ni comme le monde. Il était où? Kita jangan gaya dong. Itu ini matu. Natu di kulit kele mati. Satu, ina sadono. Suruh babalana toma bolola. Ina sadono. Satu, ni matu. Kama deh. Nini ta kabonga di kono. Masih ta. Kana am ta sikena ma. Aku pam ta sikena. Am ta sikena ma. Dia. Ala kamu sa kene sigi dia. Ndaji ne mafunga ni wa kulenda. Ko bakele mani e. Ko mi yele to ko bakele wa. Ko bakele mani ya. Ke ga kena fla David ke wa kulenda beda. O ko ko wari ba be kunsa. Ha? Aka haram ngawar misa di dulu deh. Taka boya. Taka boya. Abi de diable ko ni mana mo ko le ya. Nama dumuni ke biwa. Nama do kala mo wa do ko te gansa ne bo fa ina ne gangsta de be bana ko ne te do aka so. Be be ne bala do ya. Be be ne ko ne ko to ko. Ne kamele ngoro ni. Hey. Allah.